là et y'a famu qui t'a na following donc ça bref amedo un sujet qu'on a là balmo CEDEAO humiliation wara soro tuguni CEDEAO tonkera chatri tonné CEDEAO tonkera est y'a famu nyolon tonné il va ka fo CEDEAO ton ta fan kelenta la na fan kelenta la tant que ou be francisco ils vont de défaite en humiliation parce que objectif ni laini memula ou rabako djugo balma ou be ka ke sababuye ou be fait koube AES ti mais en réalité ou be ka ke sababuye ku ka tonga crédibilité re de ban na klibala CEDEAO we sigi minge amame avec les damadobo o sigi la recommandation na iba e kafo CEDEAO ko kale a reconnu Bazoum ko à partir du 10 décembre CEDEAO ko kale a reconnu ko Bazoum te Niger ata jamana nyemoko etuguni ou ka chef d'état parce que instance la chef d'état ou décision minta anuka kiriso oluti fangele fait donc CEDEAO a reconnu ko à partir du 10 décembre Niger coup d'état kera après 3 mois CEDEAO nana kana reconnu le 10 décembre tout récemment avec les nani rombo ko Bazoum te Niger présent ko coup d'état ka kera Bazoum na ko général Abdraman Tiani ko de Niger présent croix alors que aduma texte là ni coup d'état maké iba e kafo embargo manga bi jamanaka mais CEDEAO ye embargo bi Niger kan kasoro yere ka sharia la o ma déclarer kafo ko coup d'état grand Niger ou ya déclarer kunu ne o ba ira et disons il a déclaré le 10 décembre temele ko coup d'état kera Niger oba ira olu embargo min bi Niger ka yanu ga ere ko coup d'état kera o kore ko CEDEAO ya ere ka sharia soso de 1 wa kanga fereke ka Niger autorité ka ou dédommager ou ye kololo min se Niger population ma ka sababu ke olu ere ma u ka sharia soso donc wa chef d'état iba e ni a reconnu ko jamana la ko coup d'état kera ana conséquences ou bi ñona parce que automatiquement o ba ira CEDEAO texte ko absega couler absega embargo biaka mais aw ma reconnu ko coup d'état kera jamana kono ka tuku ka embargo bi o jamana ka o ba ira jamana yi CEDEAO ton ko me ka manipuler par la France o ba ira pression extérieure de ko me ka ke CEDEAO ka ibe do tonade ni problème sur ton qui lakana ton a do i jigia koro ton a fere ke ibse ka bo de go ngono mais ton mi bi choro ni problème soro balmo i kan ki écarter i kan ki yere ta ka bo o ton kon nala oh iba e tuguni kunu CEDEAO ka kiriso ba no est la cour de justice de la CEDEAO o fene fle ka kabako jabi de bore ay kabako décision de bo o kabako jabi ni kabako décision e mune ko Bazoum esia fam ko Niger autorité o bina Bazoum ga ko ka fanga dragi donc CEDEAO ko ou ka sharia so hein ou ka kiriso yoro beba do ni kiriso e décision bo koro de ka nga appliquer CEDEAO ka sharia so ba no ka kiriso e ko bingera Bazoum ga lu fana u ka jabi bo ko bingera Bazoum ka ko ka Bazoum bla ko Bazoum menelendo ka séquestrer ko ka Bazoum bla ka ka sigingana ka fanga la Niger ko ka Bazoum réinstaller aka fanga la alors que ou le 10 décembre conclusion ou chef d'état o ba ira ka fo o luko ko coup d'état kera Bazoum na ko à partir du 10 décembre ko Bazoum te Niger présent ko général Abdraman Tiani ko o de Niger président ko par conséquent ko ni jamana coup d'état ke ko lu be sanction bioka ko be embargo bioka kasoro lu kona ka embargo bi kasoro est-ce qu'il y a famu ka coup d'état yanu ka konga coup d'état ka o déclarer Niger mais oui embargo biaka donc wa kiriso nana ka chef d'état ou fana ka kuma kan ka o soso ou ka kiriso a ira ka fo ko ka Bazoum ka la segingana fangala ko wa ko coup d'état make Niger ko ka Bazoum la segingana fangala ko ka Bazoum réinstaller balmo a ira ka ton la CEDEAO takabolo la ou ka chef d'état o lu be jega sigi min ke kiriso fana be na kana chef d'état o ye sigi min ke kana o ko be balé ko nyoni ko boy chef d'état ka décision ko balé ka boy donc balmo anye be tona ni ton ya essayer ka be barake ni mo wero ka ngania e ka be barake ni puissance wero ka ngania e ka be barake ni puissance wero olu ka layini iba e ka fo abena kana ni décision sugu d'état iba e ton me ga yere utiliser ton a instant do a bolofra do ba fo
k'a finnen don a bolofara dɔw b'a fɔ k'a jɛlen don a bolofara dɔw b'a fɔ ko coup d'état kɛra Niger a bolofara dɔw b'a fɔ ko coup d'état ma kɛ Niger bon a jateminɛ nin b'a yira k'a fɔ ko CEDEAO la CEDEAO n'est pas une organisation crédible o kɔrɔ ye ko CEDEAO ye tɔn ye tɔn min ni danaya man ka d'a kan tɔn min ni tiɲɛ t'a kɔnɔ tɔn min n'a b'a yɛrɛ ka sariya sɔsɔ aw bɛ se k'a faamu cogo jumɛn na CEDEAO chef d'état ka décision ta Kiriso fana ka tila ka na ka décision ta min ni chef d'état ta tɛ kelen an b'aw ɲininka o aw minnu bɛ ka ne lamɛn o nin décision bɛna appliquer cogo di CEDEAO ka Kiriso a dun bɛ fɔ ko ni décision de justice tara ko wajibi de don chef d'état kan CEDEAO ka chef d'état ka décision de justice ka appliquer i n'a fɔ Mali kɔnɔna la sa yɔrɔ ni Kiriso ye décision ta o ye diyagoya de ye o ye wajibi de ye Mali autorité ka ko décision de justice ka o appliquer on CEDEAO fana ta bɛ ten ni Kiriso ye décision ta chef d'état de kan ka essayer a décision appliquer o b'a yira ko CEDEAO yɛrɛ tigɛlen don a ka Kiriso la o b'a yira ko CEDEAO ma a ka Kiriso bonya o b'a yira ko CEDEAO Kiriso ani CEDEAO chef d'état u ti kan kelen fɔ bon n balimaw n bɛ aw ɲininka nin ye tɔn sugu jumɛn ye est-ce que anw kan ka to nin tɔn na wa n'aw hakili b'a la Mali fana la o kɛlen ka embargo bin Mali kan CEDEAO ka Kiriso ni UEMOA ka Kiriso ko embargo kun man ka bin Mali kan ko bin kɛra Mali kan wa CEDEAO chef d'état k'u ka embargo wuli ka bɔ Mali kan Kiriso fɔ wa a b'a kalama ko CEDEAO chef d'état u ma Kiriso lamɛn u ma embargo wuli ka bɔ Mali kan o yɛrɛ k'a lajɛ n balimaw ne bɛ aw ɲininka o est-ce que nin ye tɔn ye tɔn min n'an kan ka to o de la i b'a dɔn u bɛ ka haraba de u bɛ fɛ k'u teliya de ka AES tɔn ci o de siratigɛ la ko kunu a ye hakɛ to dɔ de bɛ k'an wele o de la ko kunu ko BCEAO directeur n'o ye banque belebeleba min n'a sigilen bɛ Afrique de l'Ouest la ni Faransi y'a sigi est-ce que i y'a faamu ka chef d'état bila ka organiser ni an ka wariko n'an ka musaka bɛɛ bɛ tɛmɛ o banque min fɛ yen k'a ɲɛmɔgɔ k'a nana Asimi fɛ yen ko ka na Asimi féliciter ka n'a yira ko Mali bi baara la a ye hakɛ to dɔ de bɛ ka a essayer ka n wele quoi n bɛ direct la donc ko BCEAO ɲɛmɔgɔba n'o ye CEDEAO ka tɔn jɛkulu ye est-ce que i y'a faamu u ka banque soba min bɛ yen n'a bɛ f'o ma banque centrale des états de l'Afrique de l'Ouest ko ɲɛmɔgɔba a nana Mali la ani Sanu ye ɲɔgɔn ye ani Asimi Goïta ye ɲɔgɔn ye mais n balimaw min ye an tɔɔrɔ vraiment Asimi ye BCEAO ɲɛmɔgɔ reçoit vraiment a ma bɛn ne ma an bɛna segin ka yɔrɔ fɔ n'i ye CEDEAO ta k'a lajɛ diɲɛ côté CEDEAO ma baara min da anw kan n'a hakili b'a la nin tɔn ninnu de ye Mali wari bloqué nin tɔn ninnu de ko Mali t'a ka wari sɔrɔ nin tɔn ninnu de kɛra sababu ye Mali banquiw kun bɛ ka taa en défaut de paiement Mali tɛ ka wari sɔrɔ an ka wari bloquélen bɛ banque la ko mais k'a tɛ d'a ma k'an ye coup d'état kɛ wa alors que u ye nin baara min kɛ u y'a kɛ sariya sɔsɔ de kɔnɔna la n'a fɔra k'olu ka ɲɛmɔgɔw nana ko ka taa an ka président rencontrer vraiment nin yɔrɔ ma diya ne ye u ka nin yɔrɔ tigɛ k'a lase Asimi Goïta ma ko vraiment ni nin ɲɛmɔgɔ sugu ninnu mɛna u ka rencontre u k'a dan est-ce qu'il y'a faamu u k'a dan ministrew ma u k'a dan premier ministre ma mais Asimi ye mɔgɔba de n'importe qui ne doit pas rencontrer le président Asimi Goïta Asimi a ye BCEAO a y'a gouverneur reçoit vraiment a ma diya ne ye a ma bɛn ne ma parce que ninnu fo Mali k'a yira ninnu na de est-ce qu'il y'a faamu anw ye jamanaba de i tɛ se ka molobaliya kɛ anw na ka tila ka na i n'a fɔ ko ma kɛ parce que u bɛ ka opération de séduction de kɛ bi n'an m'an kɔlɔsi u b'a essayer k'u bɛ an yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na AES kɔnɔna la a y'a jateminɛ CEDEAO ye sigi min kɛ u bɛ ka Mali féliciter dɔɔni u bɛ ka Niger féliciter dɔɔni disons u bɛ ka Mali féliciter dɔɔni u bɛ ka Burkina féliciter dɔɔni mais u bɛ ka gɛrɛntɛ ta k'a sigi Niger kan bon n'an m'a faamu ni hakili ye an ko kɛ cogo a bɛ kɛ sababu ye est-ce qu'il y'a faamu i n'a fɔ k'an bɛ ka jamana kelen labila donc o de la il va falloir qu'on fasse énormément attention ninnu ka ɲɛmɔgɔ minnu mana na n'o ye BCEAO ye balimaw Asimi kana sɔn n'a ka ye ɲɔgɔn reçoit parce que Asimi ka kan ka bila sanfɛla de la ale ka kan ka kɛ dernier sommet de a ka dɔn ko n'importe qui ne peut pas rencontrer Asimi a ka kɛ ko Asimi rencontreli o ye privilège de a ka kɛ Asimi rencontreli bɛɛ tɛ se k'a kɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i tɛ panafricain
Mogo nima Francis kele. Mogo est-ce qu'il y a nima batubabu ka joyama il kana Assimi rencontrer Assimi kanga ke symbole n'importe qui ne doit pas rencontrer Assimi akera neo akera ministre ka nyemogo yo akera tubabu ka nyemogo yo akera tubabu ka représentant yo nous nana ou ka rencontrer dans ke premier ministre ou kana présent rencontrer parce qu'anga présent yé ma badi anga présent il faut qu'anga bla sanfela de là c'est là où tu sais kanin ke aunani et moi ka wartige auna wa surtout am contexte mina o mina nga war créer BCEAO nyemro obena munga malila BCEAO nyemro bena munga malila ou be opération séduction de là ça ne va pas marcher ama yini anga autorité au fait ay ni vidéo ay ni yoroni tege ka lasse Assimi ma kabri ne aye ne jatigara parce que abaye BCEAO benenge a noté dona nataula ibe FMI ani Banque mondiale et bon, nous faisons des représentants nous gagnons mon natola est un couple de présents rencontrés nous nous perdons des fala ou des bala or là tu vas vous qu'elle est limanonné ni be tu vas vous qu'elle il faut faire énormément attention donc ama yini Assimi fait ni nous nana à couple la premier ministre fait ama nous nana juste à premier ou be premier ministre do nous tara e o be mingula e ba ka fo ou ta shogel fait shogel be na dro nous nana Shogel ba fo ko réunion bo a jo anga presse wele duguna côté kuma meteme awni neche a kuma be ke en direct mbalma ma fe no jate mena mena remarque bado kawe aw ma to abu ga institution ba nu na na te songa ta primature la parce que ni ta primature la Shogel be na ibena dro abe journaliste wele ayna donc réunion me ke journaliste nyana duguna tala donc no asro janfa bu kono komi mu kono nuni akona na wallahi utikare aka fo ube sranga fo ou bien nous à foiba et djé bébé bois kalama wa Shogel be jabi mindi a jabi tese ga dugo tuguni donc farafina bébé jabi soro djé bébé bo jabi kalama iba e ou era be malwa quoi ou era be malwa est-ce qu'il y a famu donc même mi fier vraiment en autorité surtout présent Assimi te mo dernier ni kana sugula anga fere sugu be ga nous nana ou kana Assimi ou kana accès au présent Assimi Goïta tiens là, où est Amargo Mindanga, quand on a war bloqué un halala. Quand il y a un kanamae, ou tara, parce que nimbe, kabra foragamena AES monnaie créé. Amna AES ka war créé, nimbe ka ke orela. Pourquoi? On m'a besoin au directeur ou, à gouverneur ou y'a don 600 de go malibéa. Ou y'a don 600 de quand existé ya. Kabra un monnaie ko fort. D'abord, ou tara Burkina, ou nana Malila. Est-ce qu'il y a femme? En même temps, en taro, waba eta. Ni alama jango tita Niger arbe dawo ku ka alliance ka sauter o de la ameni ame contexte min konna la ni wakati konna la Mali ni Burkina toujours ga faire ke quoi ni décision mi meta ou ka Niger consulter mado abene mais ou kana songa BCEAO na nyemo na nu fe abu yinga est-ce ka ga ngata Niger nu go ku tita Niger aba ira ka tour reçoit ou bien nous na Burkina ga Niger ministre est-ce ya fam. Donc, abato, ou be janfam na abe ake toure nga vidéo beka tigere. Nga vidéo beka tigere. Et si yavon, mo be appelle le beka do. Vraiment, mounou meka mwele. Ou ka savali, ou ka don me directi de la quoi. Ou ka ta page kandro, ni te ka soro. Ni ta la page ka iba don ko me directi la quoi. Ndaro ni afam. Donc, o restera tigere la, iba e kafo, ame mi ni sisa. Et, ni, CEDEAO ka nyemoro nana. BCEAO nyemoro nana. Nous avons Assimi rencontré. Assimi a rencontré à le premier ministre à niveau là. Premier ministre n'a pas rencontré. À Burkina premier ministre à Niger premier ministre ou cadre de Jamana Sabaine. Il te sait que nous faisons quoi. Donc nous avons dit ni ko ibe comme nga Mali la ibo kele nega Burkina. Ni ko ibe comme nga Burkina ibo kele nega Niger. Parce que opération séduction mindam la naman koloshi. Nestrana ni yoro ya uba essayer ko be Jamana Sabaine. Kuba dirigeant blanc yona ou bien kube jamana ou ba essayer kubu mado dollar ku mabo dollar pour que esia famu ka alay olu ka se ka fo nyongo ou ka sika nyona ko be ka ubara de ke bien me wakati mo nala donc amen conseil andale ndo ala Assimi Goïta aben conseil men ndale ndo ala abi mo la mais amba fo abe bara mina esia famu donc on temele ngo amen anga sujet flana na bolmo o te dore nya sebe nga page ka ay ni yoro la me aka partager kojugu nya sebe nga page ka nya publication bla abdou ngata le ngo tubabu
u ye an faga tubabuw bɛ ka kalan min bɛ ka kan kun bi Mali la an ka programme scolaire a ye nin lamɛn ka ɲa dɛ parents d'élèves maliens parce que il faut que ne bɛ ka émission dɔ daminɛ éveil de conscience u bɛ ka kalan min kan kun u bɛ ka enseignement min kan kun programme scolaire min n'a bɛ ka kan kun bi an bɛ wagati min na n'a bɛ ka kan denw kun a b'an denw su de ka kɛ faransi fɛ a bɛ faransi kanu de don an denw dusukun na a b'a to an b'an ka culture bila ka faransi ka kɛ faransi ka culture fɛ u ka tagabolo an'u ka tabiyaw balimaw ala kama a y'a jateminɛ a ye taa an ka programme scolaire lajɛ k'a daminɛ d'abord an ka classe fitininw na an ka classe denninw na balimaw aw bɛ se k'a faamu an ka classe denninw na u bɛ denmisɛnninw bugɔ u bɛ ko sugu bɛɛ da denmisɛnninw kan ko parce que k'u ma se ka français fɔ ka ɲa ou bien k'u nɛn filila français la ou bien i b'a ye k'a fɔ u bɛ maloya sugu bɛɛ ta k'a da denmisɛnninw kan k'u ye faute kɛ et denmisɛnnin ye faute kɛ est ce que o ye maloya ko ye a ma se ka français fɔ est ce que o ye maloya ko ye est ce que i y'a faamu a filila yɔrɔ dɔ la est ce que o ye maloya ko ye en même temps i b'a ye k'a fɔ an bɛ dicté question min kɛ dicté kɔrɔ ye mun de est ce que i y'a faamu i ka se ka français sɛbɛn ka ɲa c'est vrai dicté ka kan ka kɛ mais u k'a lajɛ dicté ani question coefficient bɛ se ka bonya dɔɔni mais dicté u k'a lajɛ k'a coefficient dɔgɔya u k'a lajɛ dicté ninnu an kana olu kɛ koba ye tuguni k'a ye faute kɛ a kɛtɔ ka français sɛbɛn a ye faute kɛ a kɛtɔ ka français fɔ a ye faute kɛ dicté ni question an k'a lajɛ olu coefficient parce que imaginez dicté tɛ dɔwɛrɛ ye o ka se ka tubabukan sɛbɛn ka ɲa k'a dicté k'a fɔ i kun i k'a sɛbɛn ka ɲa donc n'i ma s'a sɛbɛnni na ka ɲa o kɔrɔ ye e tɛ tubabukan mɛn e tɛ ka tubabukan faamu ou bien u bɛ fɛn dɔ kɛ école kɔnɔ ko symbole ko ni mɔgɔ min ma se ka français fɔ ni mɔgɔ min ye faute kɛ ko ka symbole d'olu ma pratique ninnu an b'a ɲini fɛ u ka ninnu bɔ école kɔnɔna la u ka ninnu bɔ an ka programme scolaire la u ka ninnu bɔ an ka enseignement na o tɛmɛlen n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ se 6e 7e 8e 9e histoire la mais révolution française an bɛ o de kalan la révolution française de 1789 mais ne bɛ aw ɲininka révolution française anw ka culture don wa Napoléon sara u ye Napoléon trahi anw ka maa la Napoléon ye mun de kɛ Napoléon ye mun de ye anw ka histoire n'an ka culture la pourquoi an bɛ révolution française de 1789 pourquoi an b'a kalan munna an b'a kalan plus anw b'o kalan plus Napoléon kanu de bɛ don anw dusukun na ka sɔrɔ an se tɛ o plus an b'a miiri ko faransi ye kɛlɛcɛ farinw ye ko faransi de bɛ se kɛlɛ la ko faransi ka histoire de ka ɲi ko diɲɛ tagabolo ɲumanw a bɛ daminɛ faransi de la il est temps an ka ɲɛ yɛlɛ nin n bɛ ka nin min fɔ nin bɛ da ministère de l'éducation de bɛ se ka solution sɔrɔ nin na est ce que i y'a faamu ministère de l'éducation de bɛ se ka solution sɔrɔ nin na rapidement e a ka perturber dɔ de bɛ ka n wele n balimaw a y'a kɛ ten a bɛ ka n wele n bɛ k'a fɛn cogo sugu bɛɛ la a tigi tɛ k'a fɔ donc an bɛ segin ka na n'i y'a ta k'a lajɛ u bɛ première deuxième guerre mondiale u bɛ olu kan kun mais est ce que olu ye anw ka histoire ya première ni deuxième guerre mondiale olu ye anw ka histoire ya an ka histoire la est ce que i y'a faamu les explorateurs français minnu nana u b'olu de fɔ an ye mais Mali yɛrɛ histoire la min ye kabako ye Modibo Keyita tɛ étudier a ye taa an ka denmisɛnninw ɲininka n'u bɛ ɲɛnama dɔn Modibo Keyita ka vie la Modibo n'a compagnons ka vie a ye taa an ka denmisɛnninw ɲininka n'u bɛ ɲɛnama dɔn o la Soni Alibert ni phrase fila tɛ a ye taa an ka histoire n'an ka fɛnw na ni phrase fila ou bien phrase saba n'o bicelen t'an ka denmisɛnninw kunna u bɛ mun dɔn Soni Alibert ka ko la u bɛ mun dɔn Samori ka ko la u bɛ mun dɔn Sunjata ka ko la balima olu de kan ka étudier kabini première année ka se fo terminal ma a bɛ kɛ sababu ye an bɛ kan an yɛrɛ fɛ a bɛ kɛ sababu ye an b'a dɔn k'an ka cɛfarinw ye baara kɛ a bɛ kɛ sababu ye an b'a dɔn ko danbetigiw tɛmɛna ni anw ka jeliw tɛ anw t'a dɔn k'a fɔ an ka cɛfarin minnu tɛmɛ delila ka tɛmɛ anw tɛ olu ka histoire dɔn o tɛ kalan anw ye faransi ka histoire de bɛ kalan révolution française Napoléon Marie Antoinette deuxième guerre mondiale est-ce qu'il y a Hitler y'a don ta Hitler y'a bɔ ta o ye anw ka histoire ye wa est-ce que ça nous concerne anw ka histoire ye o ya ne bɛ aw ɲininka aw m'a ye n bɛna misali d'aw ma tuguni droit la yɔrɔ ne yɛrɛ ye juriste ye ne bɛ ka suma an ka doctorat kɛli la tellement que ne tigɛra faransi la quoi ne bɛ ka suma an ka doctorat kɛli la a b'a dɔn wa soit ni n bɛ série yɛrɛ yɛlɛma ka taa économie ninnu na n t'a dɔn ne y'a faamu n bɛ ka a jateminɛ je suis en train de réfléchir parce que droit la foyi tɛ fɔ an ye faransi ka kiiriso
faut te foyer est-ce qu'il y a bon franciga institution franciga areo mais Mali yɛrɛ kiriso ye olu ye arrêt munu arandi olu ti foyer Mali loi te fo anye est-ce qu'il y a famu Mali loi munu be fo abe compter iba ye ka fo France institution ou ka cour constitutionnelle ou ka conseil d'état ou ka cour de cassation ou ka kiriso ambe tuma be olu de be foyer franciga oteru olu de be foyer mais an ka sira jumɛn be France kiri ni yankiri e keleya France kiri an ka mun de bala a fɛn be se ama wa al ni tara an ka tribunal la an ka tribunalu ta ka lɛ an ka kiriso i bɛ taa sɔrɔ robu min bɛ don avocat be défendre ngene robu mais ani magistrat be défendre ngene robu mais est-ce que o yanga robu e o robu mun de do an ka culture la yoro an ka culture fente an ka culture pourquoi avocat o juge mais an yɛrɛ se ka fini do créer an ka bogola na wa an ka bagi fini na wa pour que an ka juge ka se ko do munu be sigi an ka procureur munu be jɔ olu ka fini wɛrɛw kala bogola na an ka avocat ka fini wɛrɛw do pour que an ka nunu ka culture bla tout est à refaire nama nin kɛ à chaque fois ɲɛ be da nunu kan parce que bi tant que i yɛrɛ ma t'i ka kalan kɛ France ni mɔgɔ min droit k'a bɛ k'e kɔnɔ vraiment i ka kalan est-ce que i y'a faamu i ma kalan ɲɛnama kɛ parce que u y'an pousser France professeur an ka kɛ u fɛ hali an ka constitution a falenni minnu kɛra ka tɛmɛ e ma ye an kun taa expert français de wele France ka expert an kun tɛ olu de wele wagati sugu bɛɛ la parce que u y'an hakili coloniser de k'a da olu kan u y'a hakili coloniser de k'a bila ko ni olu tɛ a tɛ se ka kɛ a y'a jate minɛ an ka institution a tɔgɔ a bɛɛ ni France ta ye kelen il faut que an ka yɛlɛma de don nin bɛɛ la m'a fɔ n ka France a lamɛn m'a fɔ n ka girin ka français bila mais k'a fɔ kan ni sigi y'a faamu m'a fɔ an ka girin ka français bila a ye lamɛn ka dɛ mais an bɛ se ka an ka kalan kɛ français la ka sɔrɔ an ma denmisɛnninw bugɔ k'u ye faute kɛ français la ka sɔrɔ an ma denmisɛnninw bugɔ est-ce que y'a faamu k'u ye faux français fɔ an bɛ se k'an ka kalan kɛ français la ka Napoléon nga histoire ko bɔ est-ce que y'a faamu ko bɔ histoire minnu bɛ kalan an ka denmisɛnninw na an bɛ Napoléon ka histoire tigɛ ka bɔ a la deuxième guerre mondiale a foyi ma se an ma an bɛ olu tigɛ ka bɔ a la an bɛ se k'an ka kalan baden kɛ français kan na ka sɔrɔ an ma tubabuw ka culture ta ka sɔrɔ u ka kiriso an b'u ka kiriso tɔgɔ copier an bɛ se k'an ka kalan kɛ français la ka sɔrɔ an b'u ka kiriso tɔgɔ copier an bɛ se k'an ka kalan kɛ français la est-ce que y'a faamu ka sɔrɔ an ka avocat u ma référence ta France ka kiriso kan ou bien an ka juge u ma référence ta France ka kiriso kan ka sɔrɔ an yɛrɛ ka kiriso ye arrêt minnu warandi ani an ka kiriso u ye décision de justice minnu warandi ka sɔrɔ an bɛ se k'an base o kan n'an yɛrɛ ka loi n'an ka sariyaw an bɛ se ka nin bɛɛ kɛ ka sɔrɔ an ma français kan bila o bɛɛ bɛ se ka kɛ o est-ce qu'il y a faamu parce que plus imaginez 10e yɛrɛ la est-ce qu'il y a faamu i b'a ye k'a fɔ an bɛ taa versification ninnu étudier c'est-à-dire ne bɛ ka min fɔ o ye par exemple minnu ye lettre kalan i b'a ye 10e yɛrɛ la u bɛ taa France ka histoire tɔ de f'i ye k'o don i hakili kɔnɔ a bɛ k'e yɛrɛ kɔnɔ ko n'i ma poème sɛbɛn c'est-à-dire ko n'i ma poème sɛbɛn an kana ɲɔgɔn nɛgɛ est-ce que i y'a faamu i tɛ page kɔnɔ a bɛ kɛ e yɛrɛ kɔnɔ ko n'i bɛ ka air wule c'est-à-dire i bɛ ka kɛ français yɛrɛ ye quoi o bɛ France ka culture de nɛgɛ don e la quoi hali an ka école la i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ b'a t'i ka fɛn don ninnu ka ancien c'est-à-dire t'i ka den don ni école-so senna la t'i ka den don école-so senna la o bɛ français kalan o bɛ anglais kalan anw yɛrɛ bɛ k'u pousser ka kɛ France kanu kan anw bɛ k'u pousser ka kɛ États-Unis kanu kan k'u kɛ Angleterre kanu kan anw yɛrɛ bɛ k'an denw pousser mais o yɔrɔ la halisa État de kan k'i jɔ k'an ka programme scolaire k'a yɛlɛma parce que plus ne mana ye mɔgɔw yɛrɛ bɛ ka u vanter oui ni école cɛw bɛ français fɔ kabini première année kabini deuxième année u bɛ français fɔ cɛ fierté tɛ dɛ a b'a to o den fɛn fɛn bɛ kɔrɔbaya ani français kanu de bɛ kɔrɔbaya ani français kanu de bɛ kɔrɔbaya wallahi wa i b'a ye k'a fɔ o bɛ kɔrɔbaya ka se lycée nin fɛn na e b'i si kɛ k'a fɔ ye ko français ma an ka problème a tɛ don a kunkolo kɔnɔ quoi a tɛ don a est-ce que i y'a faamu donc balimaw éveil de conscience a rubrique ka ca an bɛna to ka dɔɔni dɔɔni fɔ a la parce que français y'an formaté de u y'an ka système éducatif u y'a détruit donc an bɛ dɔɔni dɔɔni fɔ a ye au fur et à mesure ka taa donc an bɛ bi ta bila sini fana an bɛ dɔ ta cɛ fo maliyɛnw don o don nin kɔni bɛna kɛ ne ka objectif ye fo an ka prise de conscience de ta an ka segin an ka culture ma ala kama taa restaurant na e mana taa restaurant na fourchette mana d'e ma est-ce que i y'a faamu
ne ma dumuni ngani fourchette fi sigile me malwa alors que kabri lawale la nga mo be dumuni ngani bolo de pourquoi ita gani bolo fourchette qu'est-ce que ça représente fourchette be mun représente dans la culture là ou ga muruni no abe mun représente dans la culture là rien parce que France culture ankera o de fait ama mi ama bo ankera un France culture kanu ka so an yere c'était on ya kanu ka so an c'était quoi parce que oui kabri an demsel la ma kala mi ngara ngore an pousser ka keta ni pari ni ma vesido avec un kono non qui m'a pari donc éveil de conscience do dona na taula dongo do amena tadi don doni ni ala sona ni objectif mi fixé nkuna don non do akoma ka gel dongo do ou bien chaque 2 jours chaque 3 jours Amérique brique do ta pour que ka do colonisation et faire mon kana donc ka fo ka barkada Fatmata Yan Batuli aka foli belebele bien avec un fantaun de Melinga avec un hine fantaun na anaka festival mimbe kay organiser li kay jeunesse kama ambe pefo ama fo ka barkada anabe kay école renouveler mke même temps a foye Cheikh Soufi Ibrahim Boire aga tulubara ni mo munu mago bala ni ba mo abe mandia dima ka dawla dima ki garsiga foni donc ni munu mago bala ibe wolel ke 75 58 76 32 75 58 76 32 o temelengo Cheikh Soufi Ibrahim Boire aka safne no aka siritigelain ni mo min ba ko aka chala fe abe ikisi de baljuguma abe siriu tege abe garsiga sabati en même temps abe dawla ani bonya abe odima ka numéro e 75 58 76 32 75 58 76 32 anaka diabeti froid fenebe au fort awie nere a dit mogodo ma vraiment atige ata abaka to contrôler wakati na to me 40 la mais akelen ata to dana kana jiki fo 15% na donc Cheikh Soufi Ibrahim Boire ni mogo munu mogo bala mbora ka numéro munu fo abe o numéro wele nawlu wele abe aso ka be fo ka be barkada ko assalamu alaikum